na donna muso konoma na donna tinna salli wakati munu na donne tinna salli wakati do temenaka bo ni abora tinna jigini kera bange joli bana atigira abu sarawa doni ke bawo ko na ya soro salli wakati min sera arakan kere salli wakati o temena arakan kele salli wakati temena salli wakati na adonna kame doni ale ma salli afaratura do salli wakati donna ale faratura wakati kun folo akanka salli ama salli ayi salli ya garuya de o kono na le ni tin nana adonna tin kono bange joli nana ni bange joli tigera abo salli wakati sa ni bange joli tigera abo salli wakati sa parce que wakati donna adere faratura masalli mais na ya soro wakati donna har arkan kele salli wakati hakke masoro tinya lemina wakati kaddo har arkan kele salli wakati nyogona masoro wakati donni ni tinna ale kami ale tinka lemina har arkan kele salli wakati hakke masoro tinya lemina donc o salli saralita parce que ma faratu o salli saralita ka ni tawati nyamina bange joli nana na seneyara o salli wakati saralita ka me na ya sura faratura wakati kunfolo temena ya garuya de o popere tinana alemina donc tinya mina yoro me fana yawa bange joli nana ni bange jogli tigera o salli wakati abasara me na ya sura salli wakati sera doro har arakan kelen salli wakati hakken yona matene tinya alemina donc bange joli nano o wakati saralita ka bo ko salati ibrahimiya ko nanan na to chamana juman tun kadi ciden yire minya ahmad ibn hanbali shaykhul islam ibn taymiya ko ni bato chogo nana ni chogola anana riwaya chamala o riwaya bede durushi ni yen ninken nin sayna iben ninken nin sayna cide ka salli ciden ka asaharan na chogo chamana asahara hadisa munun sahara la anyuma ahmad ibn hanbali ko anyuma yeminye ani shaykhul islam ibn taymiya iku bede durushi ina ninke sendola o de kanyi ka fo e ka ko de kanyi kateme ko e be kere le nyini ko be dume ko ayi ibu bede durusi ni yen ninke nin seyna iben ninke nin seyna pour ko bo nyoko ko bo oni ni monu nye chide nye ba ko sebon bo ko kafiru munu fana chiden fatulen ko fere nu tubira ulu fana be jate ko sebawa seba te ko ye chiden yede seba yede eni chiden nye nyogon kumbe nyogonya yorola illi manana naye isara oka ninde to ko seba do ba ko minye chiden nye ko nan ko minye chiden nye kinye to ma chiden nye donc kunye to sembe wala wodi ato donu ba ko fo to nyuma mo ye chiden kumbe nyogonya ini chiden de la kan nyogon soro yoro dola illi mananaye isara oka ninde to ko seba me chiden fatulen ko fere ni mo min tumbe kafir de chiden fatulen ko fere ni bolli man yara ebe jate ko mi tabina de ete jate ko mi seba yede chiden yere kan yana ma yakono ini chiden nyogon kumbe nyogonya yoro dola illi mananaye isara oka ore to ko seba wa alaikum salam bon ko salati ibrahima ko na chayara togo do kausa do ye me ambe min ko an ko doni ka bawo ye min saha o de ni e ko nin kausa ni e yo kelen durushi
to nunun ka sunna ya beta kita donc foy ka o bede fo donc ba ko Abdullah bo me wa min nana ni jiden ko wa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid o ba ko ninde ka kene katema peka ninde sare do katema peka mais anya ko chokomi a to be fana be ka kene a be de durusa be kani ni yen ni fonni sey ben ni fonni sey wa alaykum salam ko saliji tala yado saliji ni be saliji damina tege fara fura ibu ko sinya saba o ko febe ida muguri kiya jido inunna ka ko inyeda ko o ko febe na tege yerela yala ni na tege kala yere fana ko lila tege fara be ko ka fara ka tuguni mugo ko ye ko kolosi parce que tege fara fula ko li folo ye saba min ko ye sunna o te farla wo ye sunna de mais ni na tege kala yi ko lila ka sage kata ko bolon koni fo e wannongo ka be ko o ye farda de ni mugo min nana tege kala ko lila ni ya ta bolo kande la kata nongona ima tege fara ni ika bolon koni ko ika saliji te sa parce que il fule kana farda yoro de la sisa fo ikata fo bolon koni ku kana e wa fo nongonde la ika bede ko tuguni o yala daji kuni be sunciya wa daji a kuni te sunciya don kiba ko har na kade ni ka daji para nyogon ka ida kono ka bi tugu ka kono ko te sunciya jite dumunite daji te sunciya ni ciden ko ciden dumira jumanka ni ciden tun dumira kelen ka wuta fa be saharaw ciden tun ba bede ko aben nin fo se dola ben nin fo se dola wodi ate sebo yu ma fula ka bwa bolo do yen ni miala bon ko juwe qualité chayara sisa ko juwe mi ni wori beta wori haramu yara ube hari juwe munu be telefoni kono juwe ye qualité fula de ko fula be haramu de do a qualité folo e munye ni na folo ko do be fengo fenda bayna al qunumi wal qarimi juwe ni donala ebe kanye ni perdi ni nyokoche ko bo chogola ebe na folo de go abe juwe ke ibe kanye ni perdi ni nyokoche ina kanye ube na perdi wo ya haramu o juwe sugu ya haramu ye wote be silamiya sariya la bo juwe min fana hari ne haramu tala ni hari na ko tala doni ko ya haramu ne munya bi sugula ka bo ala koma abi sugula ka bo tumami ala ye juwe fo qur'ana kona ni dolo aku ba sugula ka bo ala ko suma de ma ani sandi donc abi sugula ka bo ala koma abi sugula ka bo ko sobe uma wode ya to juwe adama de silama don kafiru yanin telefonu dila kanin juwe nunun kala akunye munye ka silama don sugula ku sugula kabu ka dinan koma ku sugula kabu ka ko shebo ma kuma ko ciya wodi ya to yanin juwe nunun dila ku do telefoni kono wa alaikum salam bo ko dilonde be dugu kuru kara ko de ma dugu ka ton ni fen awun te se ko jagan kan ni kali jabila ya parce que ne e mo kelen ko me fe bi ni dugu ko be de dilonde bana dugu ka be de ka kodo e ma to ka ko me kuma me
a ube sariya munun bala te cogo min bala ema a bema fuya bema yira ela ni ko ibo jabi ka kumu ka dorobe kataw ni ko sugante kuma nunun ka nin benne delan konte kuma nunun na ko min ye ewa transit de alkomu o transfer ka ko orange mena woni fewu ko ni ekomu wani ko ere miji ne te nunun do abu fore ka an kan nan be sika min fama be mo pendilo lembe erejo soso ka ko de la siso te wonu ka bara nyogo nte se ka kuma worola hari saudiya dole ke baka ko ni ko sugu ni be kuma wala fo ini u siso te nyema u de kashi siso te nyema unu kashi bara to ko min fole no ka be yirila u ka be yirila donc wala iba ni islamiya ka de la wira nyogona iriba be yoro me iriba te yoro me ibo odo me kuma wala te dro ka fo ko min ye siso te ko yen ni ko sugu ne te sa kuma wala ko ngo jabi wo atarakan diga mu bo fo niñe a sege sege kanil la gente sika kuma kono ka bo kone mo mo be para ke ñoo fe tileta ube jate ke ko ka tono tila imo de fois bo ko ka jakabo chogo be ke chogo di bo kelen ikan ni hakke mimbe ni susote de do e ka konto e ka hakke mimbe e wa bara ina ni tayen ni sabe bo sanye de manala ibi ka jakabo ni fana kan ni yoro mimbe na folo la na be bara ke na fana tayen ni sabe bo sanye le manala be jakabo na ya soro ataka chanyugonye ede ta ewa dafaran ni sabira sanye ne manala ibi ka jakabo ni alekan ni yoro ya hakke minye o man ni sabe bo jakati aleka wa alaikum salam bo woni yere ewa ba do faga ko sadaqati ka fantan wele ku ka du abaraje ka se ka soma yere ko odo be chogodi ni ko sadaqati de ate daga ka du ci de ko ni mo min bi ka sadaqati ko yere be sagi ko do akwa be ko mi wulu na fonuna asagira kata ka fono ma ka du ni ko ni sadaqati de kana du yere to do ibo di fantan de ma fantan ba ni fo ni yere ye ba fa ima bayi beke sarakati nyere be sogo hakke do tala ninka demba ya kodu ni hakke mboke sarakati wala yere ni ka demba ya mindu o te sarakati tuguni hakke min ni fanta unyo do o ye sarakati men ni ko ni bayi nyere de ko kon ni nye sarakati de yere kanu do tuguni wala kusala onan be salila amba bolo mina amba amina ni bolo kanye ube amba dakare bolo mina ko munu sabatira ala kamina minali ka bolo kamina ka kini bolo ke ka numa bolo kamina o sabatira ube ka kini bolo tege faraka da numa bolo tege faraka ni nye fulana ube sabana kini bolo tege farada mina ibada numambolo tege faraka tilimbolo bolon konu be numambolo bolo kanka komi min chugo
ni sabari sabatira me munum ba ewa addan nongon ka ki bolo na de ko kan nongon bele ke nyugo na de wote sunna ye chogo ya sabari ika kinin bolo ke kan numa bolo kambira ube kinin bolo toge fara kada numa bolo tege fara ka ube kinin bolo tege fara damina be numa bolo tege fara ka kinin bolo bolon ko ni umbe numa bolo ewa bolo kanka ni sabade sabatira tege mina la ku bila idisila bon koni mɔgɔ min bɛ pari la e ka nafolo jaka wagati sera yala i ka pari i bɛna ta mais i ma ta fɔlɔ i b'a jate i ka jaka la wa donc e y'i ka ewa pari min e ye pe hakɛ nafolo hakɛ minnu dɔ pari la e ye pari sara i y'i ka pari sara i y'i ka nafolo hakɛ minnu dɔ pari la a bɛ komi juru de n'a bɛ mɔgɔw la u bɛna sara bon ni juru sugu ni e yɛrɛ y'a dɔn aw bɛ pari sugu min na pari in bɛ normali de la n'a seri ma don o don i b'a ta kuma t'a la i y'i ka nafolo hakɛ minnu dɔ pari in na o bɛ komi n'i ka juru bɛ mɔgɔ la juru min ni mako sera la i b'a sɔrɔ i b'a jate i bolo i b'a jakabɔ i ka wari hakɛ min bɛ pari in na i b'a jate i bolo i b'a jakabɔ ou bien i b'a bila mais n'i y'a bila n'i y'i ka pari cɛ i b'a jakabɔ n'i y'i ka pari cɛ i b'a jakabɔ bon mais n'a y'a sɔrɔ e ka juru bɛ mɔgɔ dɔ de la min tɛ juru sara ou bien a tigi dɛsɛra o juru sugu o jaka t'i kan i b'o bila de ni ala ye garijɛgɛ k'a la san min n'i y'a sɔrɔ i b'a jakabɔ bon pari min fana filɛ nin cogo de la aw ka pari ɲagamira pari juru minnu b'o la e yɛrɛ b'a dɔn i hakili tɛ u sɔrɔli la u tɛ sɔrɔ tuguni hakili tɛ sɔrɔli la i jigi tigɛr'u la o pari sugu i ka wari minnu b'o la i t'o jakabɔ i b'a bila de ni ala ye garijɛgɛ k'a la san min i b'a jakabɔ mais n'a y'a sɔrɔ pari a bɛ normali de la a sera e ma dɔrɔn i b'a ta i ka nafolo hakɛ minnu b'a la u jaka bi kan a bɛ komi i ka juru de don n'a bɛ mɔgɔw la a bɛna sara i ka nafolo hakɛ min bɛ pari la a jaka bi kan n'a ka di ye a jate ka pari i ka nafolo kan i ka jaka bɔ ou bien i k'a bila n'i y'i ka pari cɛ i ye hakɛ min fana cɛ i b'a jaka bɔ waaleykum salaam bon ko den min bɛ sin bɛ di den min ma ko ne y'o sɛbɛn kɛ i ka fini dilan a bɛ cogo di bon n'a y'a sɔrɔ sugunɛ de don den cɛman min ma dumuni kɛ ale bɛ sin dɔrɔn de min a ma dumuni kɛ a ma tigɛ ka bɔ sin na a bɛ sin dɔrɔn de min a cɛman n'o ye sugunɛ k'i kan i bɛ ji de ta ka sari saraka hari n'i m'o kɔ o kɔ de ma wajibi kan denyɛrɛnin cɛman min bɛ sin min ni o ye sugunɛ k'i kan i bɛ ji de sari saraka mais n'a y'a sɔrɔ den musoman de don hari ni denyɛrɛnin don a bɛ sin min n'o ye sugunɛ k'i kan i b'a fɔ ji de y'u différence kɛ nin dɛ ni den cɛman de don a bɛ sin de min a tɛ dumuni kɛ n'o ye sugunɛ k'i kan i bɛ ji de sari saraka mais ni musoman de don n'a ye sugunɛ k'i kan i b'a fɔ bon o mɔgɔ min ko ni muso fila bɛ e bolo e ka muso fila bɛɛ jɛnana n'a ye k'a fɔ cɛ ni muso fila ni nin tuuru don a ka tuuru tɛ o ni e ka mako jɔra min na tile fɛ n'i ko i bɛ s'a ma dagara i ka s'a ma k'o bɛ cogo di fɔlɔ kanda fɛn ɲuman ye ciden ye min fɔ ciden ka tilali cogo arun silamɛya sariya ka kanda cogo ye min ye min ka dɔn ye min ye i ka dɔn ni ka su ye i ta ye a y'a tɔ o la n'aw diyara cogo o cogo nin ko sugu filɛ laban t'u la ou bien i b'a sɔrɔ dɔ n'a la maloya ni saamɛ de y'a don a la sago tɛ i b'a sɔrɔ cɛ yɛrɛ a dɔw bɛ yen cɛ yɛrɛ de b'u sigi ka nin bili u kɔrɔ dɔw bɛ yen o bɛ jɛ n'a ye ni o jɛna n'a ye nin fana b'a jateminɛ ni ne ma jɛ n'a ye sisan ni cɛ bɛ bila ɲɔgɔn na ou bien ni ne ma jɛ n'a ye sisan a b'a fɔ ne de ka cogo ka gɛlɛn saamɛ bɛ to a bɛ jɛ n'a ye
ni mogo fana samira de kamaloya kaka hakke dim haramu do ikomina donc be ta to abolo be ka don to abolo o de ya nyumay o de yekishe mais sinon ulu de ka hakke do ni muso de ka hakke do na boru yere de fo ko kapasitala e che yere fana jenanai ulu de ka hakke do pasitala mais nin ko sugun akato lesirika be ka don ka to ibolo o de kani parce que meo me kuma bena boala labanta ah wa alaikum salam ko datige yoro eni mogo do datigilen tumbe nyogona me e ba fo alete el lamina e fana nana katto go chogodi ciiden ko mogo fula na datigilen be nyogona ni e ye salamu bila tigi ka doro e bora datigela ni ko ni salamu bila ka ale de banna ka el lamina e bora datigela datige ba ale de kasisa ah walaikum salam awo an y'o de fɔ ko an ko n'i ye ba kɛ sarakati n'i ko sarakati dɔrɔn e yɛrɛ t'i ka sarakati dun i ka min faamu dɔɔni kɛ b'a fɔ n'a y'a sɔrɔ dafalen yɛrɛ de don n'i y'i dafalen de ni ala ye nin kɛ ne ye n bɛ nin di fantanw ma haramu dɔ i k'o dun n'i y'o dun dɔrɔn i ma dafalen dafa n'i y'i dafalen de ni ala ye ne furakɛ ni n b'a kantigɛ fantanw ye n'i y'o ba sogo dun dɔrɔn i b'i ka dafalen bɔ a sira fɛ parce que ba in ma di fantanw ma e yɛrɛ y'a dun n'i dafalen de don dafalen ma dafa mais n'a y'a sɔrɔ sarakati de don e yɛrɛ ko nin ye sarakati de ye a tɛ daga i k'i ka sarakati dun i yɛrɛ ka sarakati i kana dun donc n'i tɛ ɲa ko n'i ye ba in faga de e yɛrɛ n'i ka denbaya bɛ sogo min dun i b'o bɔ a la de o tɛ sarakati ye o n'i ye ka denbaya ta ye a tɔ o de bɛ kɛ sarakati ye e yɛrɛ n'i ka denbaya ye fɛn o fɛn dun o tɛ compter sarakati ye tuguni o tɛ compter sarakati ye sarakati yɛrɛ fantanw ye min bon o yɛrɛ fana ye sarakati min fɔ n ye ba faga n bangebaga fila ye k'a kɛ sarakati n bangebagaw ye kana kɛrɛkɛrɛ ni dɔn yɛrɛ an k'o fara kan dɛ tile 3 sarakati bɔ bidiya haram tile 7 sarakati bɔ bidiya haram tile 40 sarakati bɔ bidiya haram a bɛ min bolo san yɛlɛma n ka sarakati bɔ n ka so ye haram bidiya mais nin ye de dɔn ma kɛrɛkɛrɛ wagati ma kɛrɛkɛrɛya n yɛrɛ y'a ta n yɛrɛ ma dɔrɔn n ye nin ba in faga dɔrɔn k'a kɛ dumuni fantanw kana dun k'an ka nɛn dusukun kɔnɔ baraji ka se n ba ma n bangebaga ma baasi t'o de la ayiwa n'i ko sarakati de i y'a fɔ a ka kaba ko nin ye sarakati de ye fantanw ma e yɛrɛ kan'o dun a tɛ daga mɔgɔ yɛrɛ k'i yɛrɛ ka sarakati dun ciden de y'o fɔ a ko ayiwa ni mɔgɔ min y'a i ka sarakati bɔ e yɛrɛ sagira k'i ka sarakati dun a ko a bɛ komi wulu n'a fɔnɔna a yɛrɛ sagira ka taa a ka fɔnɔ dun سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك kone muso n'a dɔnna muso kɔnɔma n'a dɔnna tin na salli wagati minnu na dɔnne tin na salli wagatiw dɔ tɛmɛna kan bon ni a bɔra tin na jiginni kɛra bange joli na a tigɛra abu sarawa dɔɔnikɛbaw ko n'a y'a sɔrɔ salli wagati min sera a ka kɛra salli wagati o tɛna a ka kɛra salli wagati tɛmɛna salli wagati na a dɔnna ka mɛn dɔɔni ale ma salli a faratura salli wagati dɔnna ale faratura wagati kun fɔlɔ kan ka salli a ma salli a ye salli yagaruya de o kɔnɔna de ni tin nana a dɔnna tin kɔnɔ bange joli nana ni bange joli tigɛra a b'o salli wagati sa ni bange joli tigɛra a b'o salli wagati sa parce que wagati dɔnna ale de faratura ma salli mais n'a y'a sɔrɔ wagati dɔnna hari arakan kelen salli wagati hakɛ ma sɔrɔ tin ɲalen min na wagati ka dɔn hari akan kelen salli
wakati donni ni tin kalema har aran sallu waqti hak masro in lemi donc o salli saralita parce que ma faratu o salli saralita ka ni tawati nyamina bange joli nana na seneyara o salli wakati saralita ka me na ya sura faratura wakati kun folo temena ya garu ya de ko fere tin nana alemina donc tin nyamina yoro me fana yawa bange joli nana ni bange jogli tigera o salli wakati abasara men na ya soro salli wakati sera doro hari arakan kelen salli wakati hakken yona matene tinya alemina donc bange joli nana o wakati saralita ko salati ibrahimiya ko nanan na to chamanna juman tun kadi ciden yire min ya ahmad ibn hanbal shaykhul islam ibn taymiya ko ni bato chogo nana ni chogola anana riwaya chamala o riwaya bede turushi ni yen ninken ni sayna iben ninken ni sayna cide ka salli ciden ka asaharan na chogo chamana asahara hadisa munun sahara la anyuma ahmad ibn hanbal ko anyuma yeminye ani shaykhul islam ibn taymiya iku bede turushi ina ninke sendola o de kan ka fo e ka ko de kan kateme ko e be kere le nyini ko be dume ko ayi ibu bede turushi ni yen ninke ni sayna iben ninke ni sayna pour ko bo no ko bo oni ni monu nye chide nye ba fo sebon bo ko kafiru munu fana chiden fatulen ko fere nunu tubira ulu fana be jate ko sebawa seba yede seba te ko ye chiden yede seba yede eni chiden nye nyogon kumbe nyogon ya yorola ili manana naye isara oka ninde to ko seba do ba ko minye chiden nye ko nan ko minye chiden nye kinye to ma chiden nye donc kunye to sembe wala wodi ato donu ba ko to nyuma mogo ye chiden kumbe nyogonya ini chiden de la ka nyogon soro yoro dola ili mananaye isara oka ninde to ko seba me chiden fatulen ko fere ni mogo min tumbe kafir de chiden fatulen ko fere ni oli maniara ebe jate ko mi tabina de ete jate ko mi seba yede chiden yere kanyana ma yakono ini chiden nyogon kumbe nyogonya yoro dola ili mananaye isara oka ore to ko seba wa alaikum salam bon ko salati ibrahima ko na tayara togo do kausa do ye me ambe min ko an ko do ni ka ba ye min saha o de ni e ko nin kausa ni e yo kelen durushi to nunun ka sunna ya betakita donc foi ka o bede fo donc ba ko abdullah bo wa min nana ni jiden ko اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وباكو نيند كاكene katema feka ninde sale do katema feka mais anya ko chokomi atobe fana be kakene abede durusa be kani ni yenni fonni sey benni fonni sey wa alaykum salam ko saliji tala yado saliji ni be saliji damina tege fara fura ibu ko sinya saba o ko febe ida muguri kiya dido inunna ka ko inyeda ko o ko febe na tege yerela yala nina na tege kala yere fana ko lila tege fara be ko ka fara ka tugune mugo ko ye ko kolosi parce que tege fara fula koli folo iye saba min ko ye sunna o te farla wo ye sunna de mais ni na na tege kalai nkoli lila ka sage kata ko bolon koni
fo e wannongo ka beko oye fardade ni mogo min nana tege kala kolela ni ya ta bolo kandela kata nongona ima tege farani ika bolon koni ko ika salijite sa parce que ifule kana farda yoro de la sisa fo ika ta fo bolon koni ku kana e wa fo nongondela ika bede ko tuguni o yala daji kuni be sunciyawa daji a kuni te sunciya doni kiba ko hari na kade ni ka daji para nyogon ka ita kono ka bi tugu ka kono ko te sunciya jite dumunite daji te sunciya ni ciden dumira jumanka ni ciden tun dumira kelen ka wuta ko be saharaw ciden tun ba bede ko aben ni fo se dola ben ni fo se dola wodi ate sebo yu ma kula ka bwa bolo do yen ni miala bon ko juwe qualité chayara sisa ko juye min ni wori beta wori haramu yara ube hari juye munu be telefoni kono juye ye qualité fulade ko fulabe haramu den do a qualité folo e munye ni na folo ko do be fe mo fenda bayna al qunumi wal qarimi juye ni donala ebe ganye ni perdi ni nyokoche ko bo chola ebe na folo de ko abe juye ke ibe ganye ni perdi ni nyokoche ina ganye ube na perdi wo ya haramu o juye sugu ya haramu ye wote be silamiya sariya ba bo juye min fana hari ni haramu tala ni hari na ko tala doni ko ya haramu ni munya bi sugula kabo ala koma abi sugula kabo tumami ala ye juye fo qur'ana kona ni tolo aku ba sugula kabo ala ko suma de ma ani salli donc abi sugula kabo ala koma abi sugula kabo ko sobe uma wode ya to juye adama de silama don kafiru yanin telefonu dila kanin juye nunun kala akunye munye ka silama don sugula ku sugula kabu ka dinan koma ku sugula kabu ka ko shebe uma kuma ko ciya wodi ya to yanin juye nunun dila ku do telefoni kono wa alaikum salam bo ko dilonde be dugu kuru kara ko de ma dugu ka taw ni few awun te se ko jaagan kan ni kali jaabila ya parce que ne e mo ko kelen ko me pe bi ni dugu ko be de dilonde bala dugu ka be de ka kodo e ma to ka ko me kuma me a ube sariya munun bala te to min bala e ma abe ma fuya be ma yira ela ni ko ibo jaabi ka kumu ka dorobe ka taw ni ko sugonte kuma nunun ka nin benne dellan konte kuma nunu na ko min ye ewa transit de alkomu o transfert ka ko orange mena woni fewu ko ni ekomo bone bo ere misi nete nunu do abu fore ka an kan nambe sika min fama be mo pendilo lembe erejo soso ka kode la siso te unu ka baranyo ndese ka kuma wulula hari saudiya doni ke baka baw ko nin ko sugu ni be kumola fo ini u siso te nyema ude kashi siso te nyema unu kashi bara to ko min fole no ka be yirela u ka be yirela donc wala iba ni islamiya ka de lawira nyona iriba be yoro me iriba te yoro me ibo odo me kuma wula te doro ka fo
ko min ye sisote ko yenni ko sugu nete ska kuma wala ko ngo jabi wa atarakan diga mu fo niñe a sege kan ni lajjente sika kuma kono ka ko ne mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tileta u bɛ jate kɛ k'u ka tɔnɔ tila i m'o de fɔ k'u ka jakabɔ cogo bɛ kɛ cogo di kelen i ka ni hakɛ min bɛ ni société de don e ka konto e ka hakɛ min bɛ wa baara in na ni ta ye nisabe bɔ san yɛlɛmana la i b'i ka jakabɔ nin fana ka nin yɔrɔ min bɛ nafolo la n'a bɛ baara kɛ n'a fana ta ye nisabe bɔ san yɛlɛmana la a bɛ jakabɔ n'a y'a sɔrɔ a ta ka ca ɲɔgɔn ye e de ta dafara nisabe la san yɛlɛmana la e b'i ka jakabɔ ni ale ka nin yɔrɔ ye hakɛ min ye o ma nisabe bɔ jaka tɛ ale kan waaleykum salaam